Abdoulaye Souman Kounta. Abdoulaye Kounta ni odo aw me moli ni woro no ko Abdoulaye Kounta ni abia ko ka ko so berga ni maka ka moli de place ko moli do ro mai ni odo wala aywa aw minnu bɔra k'an ta nin wagati la sisan an ka foli bɛ aw ye kuma ale ni yɔrɔ foli la ale hala bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw ye an bɛ Bangoni Janginɛ bugu la nin wagati la an bɛ Bangoni Janginɛ bugu la nin wagati la an bɛ don gɛlɛn dɔ la diɲɛlatigɛ don na an bɛ waati gɛlɛn dɔ la diɲɛlatigɛ wagatiw la o de ye Alhaji Bunaɲang ale ka janaja kɛnɛ ye maa i k'a dɔn jama kɔni bɔra bɔcogo bɛɛ lajɛlen na ka na kɛnɛ in fa yan nɔ o ye Bangoni balontan terrain ye k'a dɔn mɔgɔw bɛ fan bɛɛ lajɛlen na ni Ala sɔnna 10 heures wagatiw la ni Ala ka jɛ ye seli bɛna na kɛ fure kan kɛnɛ lihala fɔ cogo foyi t'a la fo ni mɔgɔ min y'a ye i ɲɛna ka sabu kɛ cɛw musow denmisɛnninw bɛɛ de bɔlen don wa bɛɛ lajɛlen ni ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ Bangoni kabi pɔnda la n'o ye Janginɛ bugu pɔnda ye i bɛ fɛn min ye i ɲɛna o de ye ko kɛnɛ falen bon amutiyazi de bɛ fo ka n'i se jama bɔlen don fan bɛɛ lajɛlen na mɔgɔbaw olu bɛ ka kɛnɛ makɛnɛ kelen kelen n'Ala sɔnna caman fana bɛ kɔfɛ ka na mɔgɔw bɛ ka seereya kɛla Bunaɲang kan Côte d'Ivoire kaw olu bɔra k'u ka seereya kɛ sisan olu ka seereya kɔfɛ Burkina kaw olu fana y'u ka seereya kɛ o seereyaw kɔfɛ ma dira Mali karamɔgɔ dɔ ma n'o ye Isa Mamani Sherifa Haidara ye ale de b'a kan ka seereya kɛla ale ni ka laseli kɛ dakuru ɲɛ 2 furu yɛrɛ kan ani saya kan maaw de bɛ senna ni wagati la k'a dɔn mobili ni moto nin waati yɛrɛ la sira kɔni fɔlɔla ka dɛsɛ ka bɔ Bangoni Janginɛ bugu pɔnda la ka na se Sherifu Usumani Madani Haidara ka yɔrɔ ma sira dɛsɛra nka o waati kelen na jama bɛ ka sɛnɛ na cogo min moto ni mobiliw bɛ nala ten o tuma seli bɛna kɛ fure kan kɛnɛ min kɔnɔ an filɛ nin o kɛnɛ de kan ni Ala sɔnna seli bɛ kɛ Alhaji Bunaɲang kan yan ka sɔrɔ ka taa da a dayɔrɔ laban o la an n'aw bɛna na jɛ ka dɔ lamɛn Serifukɛ ka laseliw la laseli minnu n'olu bɛ ka kɛla Bunaɲang kan yanni ka taa se seli wagati ma ni Ala sɔnna o la a bɛ to connecté le chef la acte o hinɛ o bi bɛɛ sɔrɔ mais mɔgɔ ɲuman surukasi tɛ dan a sadon ma ale ti sa ka ban sabu a jɔyɔrɔ caya fɛ a jɔyɔrɔ bɛɛ na a sukasi bɛ kuraya o don Ala ni karisa kun bɛ yan nɔ nin ko in kun t'an sɔrɔ ni karisa kun bɛ yan nin ko in tɛ sumaya ni karisa kun bɛ yan nin ko in kun bɛ ɲɛnabɔ teliya la i jɔyɔrɔ na o na hali n'o dɔ nana san 10 kɔfɛ a kasi bɛ kɛ de i su kasi bɛ daminɛ mɔgɔw fɛ tuguni sabu i jɔyɔrɔ min n'i y'a bila a wo yɛrɛ mɔgɔw fɛ Alhaji Bunaɲang an b'a bisigiya an b'a jigiya an dalen don a la a ye o cɛw dɔ ye si janya kɔ tɛ si surunya kɔ tɛ hadamaden bɛ min kɛ o de bɛ lakali kɔfɛ o de kama an karamɔgɔ Muhamadu Madani Haidara ale ka fatuli la san 27 Sherifa Ahmad Tijani ye bitu dɔ da a ko i ye min balo jɛnɛmaya la a surunyana kosɛbɛ san 27 mais i ye san Burama Kulubali ka bɔ Koroko k'a ka taa mobili ta ka bɔ yen Côte d'Ivoire Burama Kulubali ka bɔ Koroko k'a ka mobili déplacé ka bɔ sira kan Côte d'Ivoire
ye min balo ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ko a kuntala ma janya fiyewu ishta fiha 27 ye min balo san 27 nka i ye nɔ min to o kɛra siècle nɔ Muhammed al-Madani y'o de fana to Elayi Buna Ñang a san ma caya mais a ye si jan sɔrɔ a si bi san 1000 bɔ Buna si a ka ca ni san 1000 ye mais a san o danna 38 de la a ye san 38 de balo ka san 20 ka san 1000 si sɔrɔ si kun ye si ye de hadamaden bɛ fɛn min kɛ san kan ka janya de yalasa i ka kɛta kan ka janya o de y'i ka si ye i yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ni cɛ in jɔra dugukolo min kan ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔla a ti jate ka ban Ala kira ko Seydina Aliyu ma ko i ye jihadiw kɛ i ye ko caman kɛ nka i b'a dɔn n ka fɛn dɔ f'i ɲɛna min baraji ka bon ka tɛmɛ jihadi ninnu bɛɛ kan wa a ko Ala kira ko ye jumɛn de ye a ko Ala ka mɔgɔ kelen kanda i bolo ko hɛrɛ ka bon i ma ka tɛmɛ mɔgɔ min ye ɲɔgɔmɛ bilen 1000 saragati walima ɲɔgɔmɛ bilen 1000 tara ka di mɔgɔ min ma a ka bonya dɔ sara la mais mɔgɔ kelen kandali i bolo k'o don Ala ka diinɛ na o de ka gɛlɛn o de ka bon ka tɛmɛ o kan bɔra k'a fɔ Ansar jamanaw ka dɔgɔn ni cɛ ni sen ma jɔ yɔrɔ min na ni k'a cogoba a kun ni a kun a ka ɲɛnamaya bɛɛ na jihadu de ma jihadu fana na belebele n'o ye nin kɛlɛli ani mɔgɔ weleli ka taa Ala ka sira kan Ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin jɔnni ka baara ka cɛ ka ɲi jɔnni ka kumakan cɛ ka ɲi ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye mɔgɔ wele ka taa Ala ka sira ma ni a kɛcogo ye n'a fɔcogo ye Ala kosɔn wa ka tiɲɛ fana fɔ ko jɔnni ka kuma cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan a fɔra Ansardini wajilikɛlaw ka commission bureau international la olu mɔgɔ 6 de bɛ a la Côte d'Ivoire mɔgɔ 2 Burkina mɔgɔ 2 Mali mɔgɔ 2 Elayi Buna Ñang ne la cam de bi ka Mali représenter o mɔgɔ 6 fana na olu ye ɲɛmɔgɔ mun bila o la o kɛra El Hadji Buna Ñang ye ka sɔrɔ ale de y'o bɛɛ la dɔgɔnin ye o ye danaya d'a kan ka baara kun d'a bolo a ye jɔyɔrɔ fa a ma kɛ sigibaga ye a kɛra wulikajɔbaga de ye ka yaala kun ani kun a donna yɔrɔ dɔw la a siyɔrɔ ka ɲi n'o olu ye a balocogo ka ɲi o yɔrɔw ye mais a y'o bɛɛ lajɛlen ku Ala nɔfɛ Ala kira nɔfɛ a bɛ hakili jigin Musabu Bun Umayru la min nɛɛmatigi tun don maga Ala kira ko ten don min na Musabu Bun Umayru bi sa o y'a kasange fini min birifini kelen min sɔrɔla a bolo o ye kunkolo datugu sen bi bɔ n'u ye sen sutura k'o belenge a kunkolo bi bɔ u y'a fɔ Ala kira ɲɛna a ko kunkolo de ka gɛlɛn k'u ka kunkolo datugu ka bin ɲaga ɲaga kɛ ka sen datugu Musabu Bun Umayru Baduru don Ohudi don wala Ohudi don Musabu Bun Umayru nga yan'o cɛ don dɔ la Ala kira sigilen tora baro la Musabu kun bɛ ka na golokurusi hali a dogolen tɛ golokurusi saga golokurusi dogibali o de kun bɛ a la a bɛ ka nali Ala kira ɲɛ b'a la wa o taamakan yɛrɛ mankan bɛɛ tulo b'o la fana yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma k'a filɛ Ala kira y'a filɛ dɔrɔn Ala kira yɛlɛla a kasira wala a hakili jiginna Musabu Bun Umayru la a ko araytu Musaba haza wa ma bi makkata fata an amu inda walidayhi minhu hakad ha huwa kad taraka hada kullaha hakad huwa taraka zalika kullaha hubban lillahi wa rasulihi araytu Musaba haza ma bi makkata fatan an amu inda walidayhi minhu wa kad taraka haza kullaha wa kad taraka kulla zalika hubban lillahi wa rasulihi Ala kira ko ne Musabu Bun Umayru ye maga a ka denmisɛnninya kɔnɔ a ko cɛ kun tɛ yen nɔ maga min y'a diya a fa n'a ba bolo u ka commerçantbaw n'u ka masakɛw faama minnu tun bɛ dugutigi min tun bɛ kabilatigiw tun bɛ fini min don jamadonyaw la Musabu kun b'o don ka kulonkɛ kɛ n'a ye bɔgɔ la se kun b'a ba ye maa y'o bila ka Ala ta an karamɔgɔ Jata de bɔra k'o fɔ
ako julaya yi sanga shirifi kanuma buna ye julaya to yi ka shirifi kanu suganti sigoro yi sanga ma ye sigoro to no ka shirifu suganti soro yi sanga ma ye soro to no ka shirifu suganti jama yi sanga ma ye jama to no ka shirifu suganti o de ko kunye shirifu de gaya o de maksudi ni o soro abbe de bi bolo ni o jefu ti bolo ni fute saya bi kew atibali ali fem betoyi ay hera betoyi ay sra betoyi no fo ni mini haydara ko bita nati yel haydara ko ka abo drone ke nga fem bi se ko bali walma abi suma o ma walma abi fadinya o ma ayo bela jelen toyno depuis adona bara flata lantar kono da'iya kam o wele kata ala malaku wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan atamake kuma gwansai tumi ka yero mina ayo o section bio ke ka jalo ke kana do bureau national la 2008 adona bureau national la comme conseil religieux adjoint congrès plan na kana ke bureau adjoint conseil religieux kata bureau international la avec wudu national fanana joro chama be no ni Kenya occupé ala koso ka kadelmaya be daraja chama de be kuna bolo aksega mira ala yere mi ko ne ya doyi bi kanu yi daluye bara ni mage yi daluye temseni minu to ka temseni ala fana ka sirala nye ka ala bato ku yere di ala ma dala kra ya ko mogo dɔw be no u kun tɛ jɔ tile kɔnɔ don min na ni suma tɛ ni ala ka suma tɛ shabu nasha fi ibadati llahi buna o garaji fana a y'o fana sɔrɔ ka t'i da n'o ye tuguni an b'a fɔ ni ala kɛra ka kumakan nin ye a ma falkalbu yahzanu wal aynu tadma'u wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna fi firaqika ya buna lama kosɛbɛ ni u bɛ ji bɔ kun bɛ kasi ayiwa nin waati la o ye ale kɛnɛ lasɔrɔ aw minnu tulo banna n'aw minnu ɲɛ banna o ye kɛnɛ lasɔrɔ nin wagati la Seydi Sherifu Usman Madani Haidara ale yɛrɛ fana ye kɛnɛ lasɔrɔ ba minnu n'olu tun ma kɔnɔ ne bɛ kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ lasɔrɔ ka ban ala ɲɛjiw bɛ ka suru la cogo min na a bɛ ka suru la o cogo kelen na Sherifu Usman Madani Haidara ale donna kɛnɛ kɔnɔ Sherifu donna kɛnɛ kɔnɔ ka ban waati la Sherifu Usman Madani Haidara ani mɔgɔbaw bɛ ka ɲɔgɔn faga mɔgɔba minnu n'olu ye kɛnɛ lasɔrɔ k'a dɔn n'olu bɛ ka foli kɛla ɲɔgɔn na k'a dɔn a banna a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala k'a dɔn Sherifu Usman Madani Haidara ale ye kɛnɛ lasɔrɔ ka ban Sherifu ye kɛnɛ lasɔrɔ ka ban ni ala sɔnna sɔnni dɔrɔn min ma kɔnɔlen bɛ o de ye ka na seli fure ma ni ala ka dɛmɛ ni ala sɔnna sɔɔni dɔrɔn ala n nana seli fure ma degun dan no wallahi maa min na ni fure kun bɔra n'i ye kulekan mɛn i b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ waati gɛlɛn dɔ wallahi mɔgɔw bɛ waati gɛlɛn dɔ mais diɲɛlatigɛ ye nin de buna ye nin de dɔn dɛ buna ye nin de dɔn wa a ye nin de ɲɛsigi buna jɛra ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye fɛn bɛɛ ka fɔ a ma fɛn bɛɛ ka k'a la walasa ka se ka ala yɛrɛ bawo a y'i yɛrɛ fo ma ani a n'a ka nafa ale fana ye kɛnɛ lasɔrɔ i b'a fɔ aw minnu ɲɛ b'an na aw ɲɛ b'a la cogo aw minnu tulo b'an na ni ala sɔnna sisan kuma lase laban olu de bɛ kɛ ni ala ka jɛ ye
ka seli fure ka iba fa ami tana ina la fe ka bo sane toro makasi na la to baraka mai ka kisi ni ne mai ina la fe akake ya kuli Muhammadu ni asamo sama bela jeli ana ka sawa imam bela jeli ana no be ku ba imam bela jeli ala kan ire ira o jama kulu ni na bi ame karila le dimanche africano kileta aninani en 2019 ami ala ka lajarabi konana amma fo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an karamo el had munanyang alega soma sigi o kera jumado kata da daro labana o baraw o de bi an fe son wade na bangoni jane bugula shirfila baraw bulula to fle yani ka se janaja selilima buna yere aka baraw anaka lahalew nyefoli bina ke o kan mɔgɔ min bɛna o kalan ye o y'an karamɔgɔ a Sheikh Mohamed Lamin Cham ka bɔ Segu o kɔfɛ a yɛrɛ ka don n'o ye Ɲangi Kunda ye an fa an kɔrɔkɛ Abdoulaye Ɲang ale bɛna dakuruɲɛ 2 sariya kɛ du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali n'o ɲɛmɔgɔ ye an karamɔgɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ye buna a bɛ o bureau régional la n'a bɛ Bamakɔ yan fana baara foyi tɛ kɛ a kɔ o mɔgɔw fana bɛna seereya dɔ kɛ a kan ani ka dɔw don kɛ a ye Cheikhine Jawara an fa Cheikhine Jawara ko ale bɛna o lase o kɔfɛ Ansardine fana bɛna a ka seereyakaw n'a ka kuma labanw fɔ a kan o bɛna kalan Ansardine président international fɛ n'o ye Alhaji Surakata Salamanta gɛrɛ bɛ sɔrɔ ka kɛ foro bɛ sɔrɔ ka seli ni ka ta ka dayɔrɔ laban ma kɛ an b'a deli ala fɛ ala ka hinɛ la ka yafa k'a ma ka dayɔrɔ nɛma o la an karamɔgɔ Mohamed Lamin Cham ale bɛ gɛrɛ labɛn min bɛ yen nɔ ale bɛna o kalan an ye an bɛ fɛ bɛɛ ka lamɛnni kɛ kuma min ka kɛ an dala gɛsɛ ye o de ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ani ala ka hinɛ daba in na ala ka yafa kɛ a ma Mohamed Lamin Cham. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم السلام على خير الأنام محمد وعلى آله وصحبه وسلم معالي سيد شريف عثمان مدن حيدر أئمة المساجد قوام الدين الإسلامي جماعة الأنصار وأحباء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسمحوا لي أن أورب ما تكنه صدري وما تخفيه نفسي فالحكمة تقول اكسر ما تشاء اكسر ما تشاء ولكن احذر أن تكسر كلبا يحاول أن يفعل الكثير من أجلك فهناك قلوب لا تعود أبدا فيا دعاء الشيخ دمانيان وبركة أرميتيان فقد فعلت وقلت الكثير من أجل الله شيخ بنيان ومن أجل رسول الله ومن أجل دين الله ومن أجل الشرفاء عامة وشريف عثمان مدن حيدر وأهل كاسة ومن أجل عباد الله ومن أجل صلة الرحم يا من اعتبر في أول آية من القرآن الكريم لما أوحى الله إلى نبيه صلى الله عليه وآله لأول مرة بقوله اقرأ باسم ربك الذي خلق فقد قرأت اسم ربك متبعا سنة التعلم السابعة من الأمر شربت مداد الشيخ عبد الوهاب سل بكلام أكيكا أدم يان على ألواح جورنو عمر كان وإيسا كان وجورنو داودا والإمام سليمان سيسي وانضممت إلى جمعية النجاة أنصار الدين عام 1999 مدى عليها 20 سنوات خلالها وعزت يا بنا وأرشدت وهديت إلى أن تاب إلى الله على يدك الكثيرة
من أبدة الأوثان تحت إشراف وشهادة القائد الروحي السيد شريف عثمان مدان حيدرا وأسرته الشريفة وجماعة الأنصار. فاليوم يومك يوم فراق نعم ويوم تلاك نعم. يوم فراق لأنك فارقت شريف عثمان مدان حيدرا وجماعة الأنصار والأهل والأحبة. ويوم تلاك لأنك لقيت بربك ورسولك ومحمد المدني حبيبك. أستاذ بنيان تقول الحكمة من وهب نفسه للدنيا لن تؤتيه إلا قطعة من الأرض لتدفن فيها ومن وهب نفسه لله سيؤتيه جنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. فقد رزقت حسن الخاتمة فيا حبيبي ويا أخي بنيان نم بسم الله على سرور مودونة ونسأل الله أن يطوف عليك ولدان مخلدون بأقواب وأباريك وكأس من معين وفاكهة مما تتخير ولحم طير مما تشتهي وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما عملته وما ذلك على الله بعزيز. فموتك غيبة بل أنت حي نسأل الله قائلين اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وسكل موازينه بالحسنات بجاه رسول الكريم وآله. ولم بدم أمي تغيني الله سبحانه وتعالى في كبوشتان الدغني تورما أمبان سيزني فما وكفما تغو بركماي أمي سليتشبا ممرنا سمو سنمونغا أنا جنيان زبو شريف عثمان مدان حيدرا كبونيا كوننا anga almami baw ka bonya kononana anga dine dojiru ka bonya kononana silame ya tabulo bele jele ka bonya kononana ansar jamakulu ka bonya kononana ami folike awe kishini ina ni barka folila ka fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola ka ya haketo ni mbade on fe o gato femmen dusula ngafo ko don kuma ba fo moko bone fe bela jele la fe be perdi nga sira jigila masayay buna ekera silamew jigi buna ekera falawni yatimew jigi buna ekera Shérif Ousmane Madane Aidara ni sirifi bela jele nye joroy wala buna egandanya ni yada kulukuna utisakoro ni yada bajiuka abebija nga ala fama mana minge ode ketay jombi jeni ode dema nyanka duwa jabi aramata nyanka furu barka yini jabi ko chamange alakama ko chamange kirakama ko chamange dine demena ko chamange sirfi jigi falila sirfi bela jale nga kerengerema Seyd Shérif Ousmane Madane Aidara buna ko chamange ka sinji tugu buna yesuna dafa ka sababu ke ashi san woloflan buna dona kalana afaya do kalana abangena dugumina o nyoro marade o dugu bi wele ko kahi o kahi on nyoro nche kilo woloflan buna bangena e demuni kofe fani bayela manane aye kay buna bangena 1980 olaf asisa wolofla fana na do kalana ay kala damine Sheikh Abdul Wahab ayo kadabaji misal alaka here kanay ka adamanyang ay dabaji mini adamanyang ka kalmu kalay o kote mene ngofe ni Umar Khan ani Isa Khan an Chorno Dauda ani Imam Suleiman Sise oka walay kalay ni zabay dabaji kalmu kala ani wala bunay Abdul Wahab sal ayo ka dabaji mi Chorno Umar Khan ani Isa Khan ana koroke adamanyang ni oka kalmu kalay
Imam Suleiman Cissé au cas wala sanfɛ buna donna Ansar Dinil Islamia la 1999 on ni sisan cɛ san 20 buna ye wajuliw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a wulila k'i jɔ ka cɛsiri ka wajuli kɛ jamanaw kɔnɔ dans les 5 continents ay wajuliw kɛ ka maaw bilasira ka maaw tuubi ka sinji tigɛlenw tugu ka furuw dilan ka jigiw mafa ka bolisɔnna caman de tuubi hakɛ tɛ min na an ka sous-région kɔnɔna na yan o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ Buna Yank tumana min na Muhammadul Madani ni o banana Ustaz Buna Yank a wulila ka jɔ fa filani deri don fa daga wuli don a ye fa kanu ni Sherif Usman Madani Haidara ka kanu ye a ye fa kanu ni fa ka dugadenya ni fa ka ala ɲɛsiranya ye n'o ye Muhammadul Madani ye Buna tora fa kɔrɔ ka si a ɲɛna k'a ladon fo ka fa ka do se ka fa se ala ma mana mina Buna y'a ye jikunama bɛ a karamɔgɔ a n'a bilasiraba ɲɛna a sera Sherif Usman Madani Haidara ma a ko Haidara i ɲɛji cɛ an kun ma kanu ka nin don ye an ɲɛna bi fiyewu nka ala mana min kɛ o de ye kɛta ye nka i k'a dɔn fa taara nka fa bɛna a yɛrɛ kalifa i la a k'i bɔ ne Buna ni ɲɔgɔnw fo ka kɛ an ka kɛ jigifa ye e ye fa ɲɔgɔn na o kelen min kɛ kabini Buna y'o layidu di an karamɔgɔ ma bonyaba de b'a ka k'a ye dɔnniba min don a ye ko fila fa ka bɔ a yɛrɛ la Buna ye siran fa ka bɔ a yɛrɛ la Buna ye nata fa ka bɔ a yɛrɛ la n'i siranna i se ka tiɲɛ fɔ n'i natara i bɛ ɲinɛ i ka lahara kɔ o kelen min kɛ Buna a ye bonyabaw to a kan maaw bɛ 100,000 d'a ma fɛn min ka ca o bɛɛ k'a ye Buna y'o bɛɛ lajɛlen to yen ni ala ka jɛ ye k'ale bɛna Sherif Usman Madani Haidara ɲɛnafin bɔ k'a jigin fa la a y'i kɔ don k'a ye bonya bɛɛ la a nafolo bɛɛ la ka na Bamakɔ yan ni ala ka jɛ ye wa a kura n'a yɛrɛ ye kabini ala k'a da a t'a fɔ maa ye k'a d'u ma Buna bi y'i ka don ye i ye Arafa ɲɛnafin i ye Mina ɲɛnafin i ye Musdalifa ɲɛnafin i ye Ka'batul Musharrafa ɲɛnafin sabu an ka maakɔrɔba minnu bɛ taa hiji la Sherifula sira fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna Buna ni e tɔgɔ de ye ni e ka bonyaw de n'i ka maakɔrɔba berebere ani ka maakɔrɔba tɔbɔtɔ ye Buna e y'i yɛrɛ sɛgɛn Muhamadu Mando ye i y'i faso jɔ i y'i ka diinɛ jɔ i ye sirifuw ɲɛji cɛ i ye sirifuw dɛmɛ i ye layidu min di Haidara ma i y'a dafa Buna Ansar Dinil Islamia ye jigi d'a kan en 2008 a ka mandat fɔlɔ la n'o bɛnna Saka ka mandat ma Buna a kɛra premier conseil religieux Ansar kɔnɔna na 2008 o mandat dafara Buna labana ka rekondi i ka dɔn maa fila ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Buna ka ko la a tilala ka ta tuguni ka kɛ conseil religieux premier conseil religieux 2013 o mandat dafara san 5 jama tilala ka danaya da Buna ka tuguni ka tila ka a kɛ premier conseil religieux o kɛra salo 2018 o 2018 kɔnɔna na Buna nana layidu di bɛɛ lajɛlen ɲɛna terrain kɔnɔ a ko Sherif Usman Madani Haidara i dusu ma da i k'a dɔn i ye min ɲini Ansaru fɛ anw sɔnna anw bi i kɔ Haidara maa ka kuma tɛ se ka anw bɔ i kɔ n'i y'anw bɔtɔ i kɔ fo ni adamaden taamatɔ n'a ja fara la n'i ye anw bɔtɔ ye e kɔ ka fɛn wɛrɛ minɛ fo ni sɛtanɛ tuubira ka don silamɛya la ni kɛcogo t'o la Haidara e janfa hakili tɛ anw fɛ ni kɛcogo t'o la Haidara e labila ko ti anw fɛ Buna y'o layidu min ta Buna a y'o layidu dafa bi Buna ye kanuɲɔgɔnw fara sabu ka da kan yomu firak o ye bi ye wa yomu talak bi a y'i kɔ don Sherif Usman Madani Haidara la k'i kɔ don Ansar jamakulu la k'i kɔ don Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen la ani diɲɛ silamɛ bɛɛ nka Buna a tilala ka a ɲɛsin tuguni a ye bɛnɲanya kɛ a ka alafaama la ka bɛnɲanya kɛ alakiraba Muhamadu la ka bɛnɲanya kɛ a filaninderi la ni o ye Muhammadul Madani ye ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la ko dɔn b'a fɔ ko ni maa min ye diɲɛ kanu ko diɲɛ t'i sɔn foyi la fo n'a kɛra dugukolo kungurunin ye i su bi ta ka da min kɔnɔna na ko nka mɛ n'i ye Ala subahanahu wa taala kanu
ala de b'i sɔn alijɛnɛso la min ka bon sangaba 7 ye dugukolo 7 ye ala y'o labɛn ka ala ɲɛsiranɲɛjɔ minnu kɔnɔ buna e y'o ala ɲɛsiranɲɛjɔ dangelen dɔ ye buna ala y'i garisɛgɛ laban ko ɲumanya la sabu ka d'a kan i ka taama laban o de kɛra sisan i ye ka ye i ye munumunu kɛ ye ka ye n'a maraw kɔnɔ ansar sira fɛ n'o ye ka ye serikili n'a mara ka bɔ yen tuguni ka na munumunu kɛ a tɔgɔ ye di Kolokani serikili n'a mara kɔnɔ i ye sutankɛ ye i ye maa min ɲɛsin ala ma ka maa min ɲɛsin diinɛ ma o sutan kɔnɔna na maa 800 ani maa 40 ani maa 6 o maa 800 ni maa 46 bolisɔnnaw b'a la o maa 800 ni maa 46 maa dɔ bɛ yen hali o taamatɔ ma kɔrɔ filɛ jango ka seli buna y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛsin ala ma ka sɔrɔ ka bɔ o taamayɔrɔ de la alamisa don o kuma na a bɔlen o taamayɔrɔ la alamisa don a nana baro kɛ a karamɔgɔ fɛ a ye min kanu a yɛrɛ ye maa kanuɲɔgɔn i k'a dɔn kanu sɛbɛ bi dɔn ni ko saba ye k'i kanuya ka kuma kanu ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan buna ala n'a ka kira ka kuma kɔfɛ e Seku Usmane Madani Hayidara ka kuma kanu ka tɛmɛ kuma bɛɛ lajɛlen kan k'i kanuya a fɛsigi k'o kanu ka tɛmɛ sigi bɛɛ lajɛlen kan buna e Seku Usmane Madani Hayidara fɛsigi e y'o kusaya nafolotigiya ye i y'o kusaya masaya ye i y'o kusaya fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de kama i jɛna fɛn bɛɛ kɔ fo Seku Usmane Madani Hayidara kanu o ko tɛmɛnen kɔfɛ kanu sɛbɛ a bi dɔn ni kanuba jɛɲini ye buna ala n'a ka kira diɲɛ kɔfɛ e y'a dɔn e t'o diɲɛ sɔrɔ foyi la ka tɛmɛ Seku Usmane Madani Hayidara nɔkandugu kan buna e yɛrɛ di Seku Usmane Madani Hayidara ma ka diɲɛ bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ o la kumana min na a fɔra buna ma ni ala ka diɲɛ ye ko buna k'i k'a dɔn i ye sirifuw ka jɔn ye a ko ɔhɔ ne sirifuw ka jɔn ye sabu tiɲɛtigi ka jɔn tiɲɛ ka jɔn ni maa min sɔnna o ma o ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ nkalonitigi ka hɔrɔnya nkalonitigi tigilama ka hɔrɔnya ni maa min kɛra nkalon ka hɔrɔn ye o ye jɔn ye fo ka taa se kiyama jɔ d'u ma buna i da i wasalen i da i jigi falen silamɛ bɛɛ yafara e ma fo ni mun ye min kɛ e la n'o tɛ buna e ka tɔɔrɔ ma se maa ma bi nin waati in na an bala ka wele fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu musow ma jiginna ka bɛn nin waati ma lafiyabugukaw bɛ o la fo ya fo kɔnna o mɔgɔw b'o la olu bɛɛ lajɛlen ko bi ko u den tɔgɔ ka da e bunana ala k'i min alijɛnɛ kɔɲɛw la sirifuw ka kɔɲɛw la ka a vɛri di alakiraba k'a di ali ma a k'a di Hassan ni Huseinu ma o k'a di u mɔden Seku Usmane Madani Hayidara ma a k'a di ma i ka min wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. an bɛ an karamɔgɔ fɔ Elhaj Mohamed Lamin Cham n'an ka manko Chambilen ka bɔ Segu a ka nin dakuruɲɛ 2 kuma sanulama jamalama wa bɛɛ ye tiɲɛ gwɛrɛgwɛrɛ tiɲɛ gansan dɔrɔn de ye nin waati na an sadini karamɔgɔ minnu tun carilen don a bɛɛ seginna ka na section fɛn o bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ nana wa kɛnɛ kɔnɔna na minnu ti kɛnɛ kɔnɔna na fana radio damadɔ bɛ yen nɔ Moti ka se Kɔbadani ma ka se Sikaso ma ka se Kayi ma mɔgɔw dalajɛlen don radio kɔrɔ ka événement in lajɛ olu bɛna jɛ ka fara an kan ka se Elhaj Buna Ɲangi kan u t'o sigiyɔrɔ la kɛnɛ cogoya la ko cɛ o cɛ bɛ ɲɛfɛ ka taa kɔrɔnfɛla fɛ olu bɛɛ bɛ na fure ni kilebi cɛ musow fana bɛ tugu olu la an bɛ na seli kɛ o cogoya la kɔrɔ su bɛ lagɛrɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ na kɔfɛ minnu kɛrɛnkɛrɛn minnu bɛ tribune kɔrɔ ani minnu bɛ jɔlen bɛ kɔfɛ a bɛ organisation mɔgɔw ka labɛn ka ɲɛ mɔgɔw kana ɲagami an b'a ɲini mɔgɔw fana fɛ u ka nin photo nin to yen u kana nin ta k'a fɔ ko k'a publier Facebook sanfɛ et buna kanu de bɛ aw la a ka jɛ o kelen nin kɔ an b'o ɲini aw fɛ kanu bɛ mɔgɔ mɔgɔ la o k'o to yen nɔ an ka jɛ ka dugawu ye k'a ye inshallah. Voilà, mɔgɔw kana na olu ka jɛ parce que yanfɛ mɔgɔw bɛna déplacer ka taa kɔfɛ de bɛɛ ka tu nɔ na tɔnɔ bɛ bi fan o fan fɛ a ye aran tile wɔɔrɔ in na dɔrɔn muso minnu bɛ tribune yɛrɛ kɔrɔla la waati la aw minnu tulo banna la aw minnu ɲɛ bɛ an na
labɛn bɛ ka kɛla ka seli fure kan nin wagati la labɛn bɛ ka kɛ kabagaw ka bɔ mɔbili kɔnɔ ka ta ka bɔ ka se kaburu la ka ne ka jigin mɔgɔ bɛɛ dalen don a mɔgɔ bɛɛ la bɛɛ dalen mɔgɔw b'a kan ka jɔ la mɔgɔw bɛ ka labɛnkɛla ni wagati la aw minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ ani aw minnu bɛ yɔrɔ sugu fɛ ani aw bɛna na jɛ ka seli fureba in kan ni wagati la n'o ye Alhaji Bunaɲagi kuma laseta minnu n'olu tora ni Ala sɔnna ni an sera kɛnɛ kɔnɔ aw bɛna na nin bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ ni o ye kaburu dɔ yɛrɛ don ɲuman na ka bɛɛ réseau ko gɛlɛya ma ni connexion ma sɔn yen nɔ an bɛna ta radio Saha kan en direct o la bɛɛ bɛ se ka sɔgɔ o la seli daminɛ connexion ma sɔn yen nɔ an bɛna ta radio السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم أيوة سيدنا عمي مغو كسرابو عمي كسرابو ngeren wa tali kama ho bara bani no wala ngato lu mangato ko kasi bula msiata amna na da ni waati la seli kɛra fure kan ni wagati la ni Ala sɔnna jama ye tɔntɔn daminɛ minnu bɛ moto la minnu bɛ mobili la ka don ɲuman na ma gɛn i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ye tɔntɔn daminɛ ka sira minɛ ni Ala sɔnna ka taa don ɲuman na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka wale ɲuman dɔn bɛ se bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna an bɛna aw bila yan ni an sera yen nɔ an y'a fɔ ye cogo min na ni réseau sɔnna an n'aw bɛna na jɛ ka bɛɛ lajɛlen lajɛ ɲɔgɔn fɛ kuma lase minnu bɛna kɛ ani seereya minnu bɛna kɛ nka ni réseau ma sɔn fana mɔgɔw b'a kan ka belebele bila sira la mɔgɔw bɛ k'a bila sira la mɔgɔw bɛ k'a bila sira o tuma ni an sera ni réseau ma sɔn radio Saha bɛna ta hali n'a ma image aw bɛna audio kɔni lamɛn en direct radio Saha fɛ sirifila active a diviser ni Ala sɔnna o la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye ka dugawu ɲini aw fɛ radio Saha Kayikaw fɛ yen nɔ Kayi bɛɛ lajɛlen min k'a lamɛnna an fɛ o sira kan wa ni Kayi bɛɛ lajɛlen jɛla ka seri fure in kan ɲɔgɔn fɛ Sikaso bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan Sikasokaw ka 16 la an n'olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka seli fure in kan ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ba camanba tun bɛ ka filɛla an fɛ internet kan minnu fana selila k'aw sigiyɔrɔw la ka dugawu kɛ a ye
a b'o cogo kelen na radio citoyen de Kɔba Dani na Kankaba olu fana tun bɛ selila an fɛ a kan fo ka taa se radio Bani ma Motikaw fɛ yen nɔ Motikaw fana tun bɛ selila an fɛ a kan i k'a dɔn seli in kɛra fan bɛɛ lajɛlen aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama de filɛ nin ye ka jɔ Buna Fure bɛ donna ambulance kɔnɔ waati la mɔgɔw bɛ k'u bolo kɔrɔ ta la k'a kanbɛ da Ala tɛ nin kɛ gansan dɛ wallahi Ala tɛ nin kɛ gansan m'an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw ni kɛra aw garisɛgɛ ye n bɛ yafaba ɲini aw fɛ baara kɔnɔ ni gɛlɛya minnu kɛra la k'a fɔ an bɛna aw bila yan ni Ala sɔnna n'an sera don ɲuman na an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a fɔ a ye cogo min ni moyen min sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sira kan an bɛ dugawu k'aw ye ka laban k'a ɲini aw fɛ ka ɲini Ala fɛ a ka bɛnsema don an ka baaraw la Ala ko k'a ka Ala ya kama sallallahu Muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh